بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اجن ياري ablanan afo bakari babanon ko kalabanci ani tugubanci ko lu me barola awo sita to sita lawo o baro be tanye ko mamum ba fait comme ça bisnogo ko mamum mo sinogo ni ko ba kunu aka jugun sinogo bagay mamum mo sinogo ni ko bo kunu ko aka jugun sinogo bagay o kalabanci ya de o to te kunu ayi ale mo me sinogo yere la ni turu la ga doni o be kunu mo mi ada wa kama ayi o te kunu na o kunu mandi chikoroba do konoma akon nafigi ani kilogre o secretary ay fiyo ayi amuna nafigi bi denga kuma fodi kilogre do figi pere olu tsira baro olu te baro ga nyoko mawe ayi nafigi kilogre ayi olu tsira baro ga de ko tiye fo la kadi de me tiye fo baga mandi ko tiye fo kadi me tiye fo baga mandi mai awo amuna Jacob, parce que elle est bien fait, il est bien fait. Donc, il faut que vous il m'a pas fait que tu la maman dia. Ayo. Ko ni qui fana be fora, ko qui est lui que watu dol. Tu me fais ma fora. Ayi ore. Kana o exemple nous mante Allah ka hina o flabela ibe kani atete. Ibe ka ko kabe atete juger. Kanga daraye. Ko fendo be. Ni ko bolu se. Olu ka cɛni barika bena bonya ni ɲani ye donc fɛn o ka bila a du y'a bila dɛ awɔ pratiquement ko seba be ɲɛma fɛrɛkɛ fɔ a kantigi moribu bɔ la côté ayiwa bisimila an bɛ dɔ jumɛn bi di alamusa janvier kalo tile 12 naamu san 2023 o do inchallah an ma se nan nafolo ala ko yira na amin an b'a daminɛ sɔrɔ o ye fasere ka fasere ale ye mun fosɛbɛ bi esora ale kumale no feminga o de yamta numu ka olufe numu nyamabo wala yera ka fuko kalu kelen kon na ko jamana nyamgo koni tako fla koni keno ko ba yira ka fuko u koni ba fe ka yoro ko folen koni ninga asabara mun kon mi la nyinne no ni o sanu akui obseka sawati choko mina wasa sikidala mo mun meni yoro ko folen kon na obseka lafia koni soroka sabuga ko nyama koni kemeka demu kon nasi asigida la mogo oluma esorali biana beto no fe tenengu aleni masina olu ni nyokancha ira ka fo ko anga fintigi la ka ko ninka wuli ka jo ko nin sira ka ke sababu ninka dankari ke bormanchi wale ke ba mado olula esor ali biana beto no fe mi metalike shifi mu ni gele ko nkera sababu ko ni ninga ubo u sigiro la ninga nani uye bamako amokati mina ikosisa ku konbe bulumna yoro ni ko nani uye barai et sera légal la cellule. L'indépendant que la cellule est indépendant. Allez comment la famille a eu ko double attaque ni allez koni kera machina allez ni tenangoni nyokonje ayira ka fo ko finti la ka tan ani nani olu koni nintura ala moko tan ani kele olu jogina bamanchi wale moko bisaba ani kele o kon sira ka dankarika olu la indépendant alibi anabeto no kon fait ayira ka fo ko san ba flale ni mo ani fla koni temene metalike eta islamique no be manchi kulu yo kulu koni ka wuli ka jo koni jamana muka ani fla koni konna kuka ba manchi wali hake min koni kera ko beti jo ba fla boyongo koni na jamana muka ani fla ni mali rebe o konna ola ene pana libya na beto no fe ben le cerveau ni alibe sente konna ni yera wolo debusu la rampar mado ale koni la silicon ke ka sabu kon ke ko kuma kon kube ka cha ale ka démission ko na ira ka foko sente de makobe ale la ale côté dal alibi ani indépendant beto no fe metaliga politique to mena fo mako far anka wuli référendum ni ale baraka ngake mars kalu kletan kononto nato fara ira ka foko jamana nyama ba fe ka ila mabami koni do shara sumba konna ko abara ko ka abla kabla l'indicateur de renouveau indicateur de renouveau ale kuma le no feminga amta kulikoro ka olufe no emia konnana ngoni élève officier ni ale to ko modi bo dolo ko nyiningalu ko nimbe sina wakati mina ko sisami ngon kera sababu ko ninga ale ko ni bone anina indicateur de renouveau ali biana beto no en fait ale ayira ka fo metalike maître muntakata ale ka
sanyɛlɛma folu olu hukumu kɔnɔna na a ye laseli kɔni kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga mɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kalata minnu bɛnali k'a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na wa mankan kana bɔ a la indicateur du renouveau hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a jira k'a fɔ korokaw olu fɛ yen nɔ ko an wagati min na ko sisan sigidala mɔgɔw kɔni kɛmɛ ka welewlemada kɔni ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma ka sabu kɔni kɛ lakana kota fanfɛla o y'a jira k'a fɔ ko sifin saba kɔni ko olu kɔni alevera korokaw olu fɛ yen nɔ o de hukumu kɔnɔna na welewlemada kɛlen don ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ olu fɛ hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ politiki ko ta bunakun k'a jira k'a fɔ sinas faso hɛrɛ ale fana yira k'a fɔ ko révision constitutionnelle kɔni ko o tɛ ale fɛla ye. Les Échos wele. Les Échos ale kumalen no fɛn min kan an bɛ taa metali kɛ Bafula bi maa in na jamu ale n'o dugu caman wɛrɛ ko ɲinan kɔni kɛlen no olu kɔni kɔ taɲɛta fanfɛla o la ni o ye développement ye. Les Échos ale ka laseli don hali bi ani Les Échos bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a jira k'a fɔ metali kɛ an wagati min na i ko sisan ko yɛlɛmaw kɔni barika bonyana fo ka na changement kɔni caman kɔni don metali kɛ kɔɲɔso ale doncogo kɔni na ko yɛlɛmabaw kɔni donna a la ko a bɛ ka sansi yɛrɛ kɔni a bɛ ko o perdu. Le Challenger ale kumalen no fɛn min kan o de ye metali kɛ Buhari Fili Sissoco ni ale ko ye musakako ministeriya kɔni kɛ i bɛ ka ale ka fanga wagati ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen kɔni tɛ ale bolo ka sara wasa a bɛ se ka liberté conditionnelle kɔni liberté provisoire kɔni sɔrɔ cogo min na a yira k'a fɔ ni ma kofɔlen ko kabini utukalo tile 26 san 2021 ale kɔni minɛna kiiri tigilamɔgɔ olu kɔni fɛ ka sabu kɔni kɛ ko a nɔ kɔni bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka avion ko affaire la fo ka taa se fintigilakaw ni o ye équipement militaire ye ko a kɔni nɔ bɛ o musakako dɔw la o de hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen tɛ ale bolo ka sara ko wa k'a b'a ɲini a kɔni ka mɔgɔw fɛn fɛn kɔni ɲini o b'a fɛ ka dɛmɛ don ale ma ko mɔgɔ si kɔni kana wari kɔni sara wasa ale bɛ se ka liberté kɔni sɔrɔ ka sabu kɛ ko ale jɛlen don ni affaire kɔni na. Donc ka mun yene kiri don. Challenger ale ka laseli don. An b'a kun jeli kabako fɔ duɲɛ burama n'a ka kabako. Kabako. Nin ye an bɛ taa Ngolobugu Ngolobugu kabala ni ye ko Bamaci ale kabaw kɔni ye muku kɔni ci maa dɔ la ni k'a ka moto kɔni minɛ a la. Moto koso. Hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa Kita. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Tabakɔ. Ni ye lycéen dɔ ye ale de taara a kɔni bɛnkɛ ma ko ka musaka kɔni d'a ma wasa a bɛ se ka kila ka kalanminɛnw olu san n'olu ye fourniture scolaire ye o laɲini kɔni kɛlen ko ma bɛ bɛnkɛ ma a ye école den kofɔlen kɔni ci fo k'a bɔ naani na. O dɔrɔn de kosɔn. Kabako. A yɛrɛ ma fɔ kabako. Hali bi ani kabako bɛ to ɲɔgɔn fɛ. A yira k'a fɔ ko Sirakɔrɔ Megeta ni kɔni kun ye zone dɔw ye u kɔni kun b'a fɛ ka u ka bandiya walew kɔni kɛ a yira k'a fɔ ko dɔ kɔni minɛna kelen minɛna jamaw fɛ jama kɔni ye o ci san'o ka se dɔgɔtɔrɔso kɔni na ko ale kɔni fatura. Kabako hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Kabaya ni ale bɛ Yanfoyila mara la yira k'a fɔ sanubɔyɔrɔ min bɛ yen ni o ye damanda ye ko ale kɔni firila mɔgɔ 8 kan mɔgɔ 7 olu kɔni fatura mɔgɔ 1 ko o joginna. Kabako ale ka laseli don. Tubarikala an b'o minɛ. E tɛ ɲare abla andani sisan e ko parti politique do ko senasi ani farko an ka sariya sunba yɛlɛmani ka yɛlɛmani ko u ka fɛla ye alors que an ka ɲɛma dun b'o o 12 la mais o sariya sunba olu t'a fɛ ka maga la ale yɛrɛ taara nin do ɲɔgɔn de la le dimanche 12 janvier 92 bi an bɛ jeudi 12 janvier 2023 la sariya sunba mun ma mara sisan jamanadenw y'u bɔra o référendum mun kan ka ɲini sisan an k'o kɛ ko jamanadenw a y'u bɔ k'aw ka fɛla ɲini constitution kura bɛna dabɔ c'était donc an bɔra ka taa le 12 janvier 1992 c'est ce jour où il y a eu les élections du référendum constitutionnel en République du Mali. Ok? Et ce référendum, ce jour-là, 5 233 433 000 Maliens ont inscrit. Il y a une participation de 43,50%. Donc,
o de a kɛra o don maliyɛn ko bon anw sɔnna a ka kɛ an ka sariya sunba ye sariya sunba kɔrɔ mun bɛ constitution kɔrɔ mun bɛ yen anw t'o fɛ tuguni ni kan ka don b'a la ka baara n'a ye bon k'a taa o la kalata kɛra parce que mɔgɔw k'a faamu kalata kɛra le 12 le 12 élection 12 janvier kalo kelen ni ko jusque le 25 février o y'a di le lieutenant-colonel Amadou Toumani Touré ma o waati fana b'a sɔrɔ an bɛ transition na sisan u b'a fɔ transition manga constitution falen o dun an tun bɛ transition na fana tu vois ale n'a ka ko en 92 constitution nin bɛ taa a y'a sɔrɔ an bɛ transition na Musa fanga bin na an bɛ transition na lieutenant-colonel Amadou Toumani Touré tun bɛ o waati na donc ale y'a bolo bila a la le 25 mardi 25 février 92 c'est pour ça que mɔgɔw b'a fɔ la constitution du 25 février 92 parce que a signé au donné a signé ka yamaruya kan sɔnna a ka don ba la a ka kɛ baara ye a ka kɛ an ka sariya sunba ye donc a signé don min na président lieutenant-colonel Amadou Toumani Touré fɛ o de taara k'a kɛ constitution du 25 février mais kalata yɛrɛ kɛra jamanadenw fɛ k'a fɔ anw sɔnna le 12 janvier voilà fo mɔgɔw k'o danfara dɔn parce que ni i m'a fɔ tan mɔgɔ t'a danfara dɔn Samuel tɛna sɔrɔ a la o fana ale il y a un préambule préambule est commando de santé. Il y a 18 titres, les titres. Il y a 122 articles. Article keme ani mugani fila de bala. Tloma sigi, tani sigi, ani daile kele. Donc, au fana bi marché la présidence, l'assemblée, fin. Hadamaden ke sharia, a kiriwo, a blanco, a gouvernement, a président de la République, à l'assemblée, ou des chapitres. Donc, kelen ou ba ditu. Fin kan ka mun kɛ fɛn kan ka baara ye jumɛn o b'a b'a la maintenant taalen ɲɛfɛ an bɛ waati min na sisan olu ko dɔw waati tɛmɛna dɔw kan ka fara kan ko dɔw kan ka bɔ a la o furugufurugu de b'u cɛ bon maintenant ka taa Alpha yɛrɛ mun ye président fɔlɔ ye ale ka mandat filanan tun b'a fɛ ka ban waati min na Alpha tun b'a fɛ k'a falen Alpha fana y'a daminɛ fo projet après a sera yɔrɔ dɔ la a y'a ɲɔngiri ATT nana ka to baara la ale fo fiɲɛ dɔw b'a la ale fana kan ka tile a fana y'o baara daminɛ fo a ye kulu sigi comme Asimi ye kulu sigi ko o kulu ɲɛmaaya di Daba ma c'est Daba c'est bien Daba de don yama k'a d'a ma PDS Daba fana y'a attaqué a y'a di ATT ma a sera waati min ATT ko bon y'a to yen mankan cayara IBK nana IBK fana y'a daminɛ k'a di Tapo ma Tapo taara di tubabu ma mɔgɔw côté olu bɛɛ la comme anw de bɛ yan tubabu ka taa di tubabukɛ ma o ko tubabu fɛn dɔ na yan k'o ti jɛn n'a ye a kɛlɛra an tɛ a banna créera a sɔfɛra IBK fana hɛrɛ ma se o ne fana y'a ɲuŋuri finalement mun de kɛra coup d'état kɛra Sɔrɔsiw nana maa mun coup d'état kɛra CEDEAO nana maintenant CEDEAO fana nana o y'a kɛ waloniya ye olu kɔni ta ye waloniya ye ko an tɛ constitution bɔ yen dɛ an b'a to yen mais an yɛrɛ ka acte fondamental charte an b'o nɔrɔ a la a waloniya kuma filɛ nin ye CEDEAO ils sont intelligents après i bɛ mun fɔ ko bon an b'a nɔrɔ a la mais an bɛ kankari k'an degeli la ma dɛ ni constitution n'an ka charte di ɲɔgɔn minɛ dɛ charte bi constitution sanfɛ an ka bɛn an ka yɛrɛ sisan voilà mɔgɔw m'o de faamu voilà mais an b'o de la sisan ko ni constitution ma sɔn yɔrɔ min na ni charte bi sɔn charte ta de bɛ taa constitution bɛ ta bɛ bila c'est-à-dire constitution tɛ yen waloniya dɔrɔn de bonya don olu bonya k'a fɔ an b'a bɔ o t'a fɛ k'o fɔ o t'a fɛ k'o fɔ quoi parce que n'o fɔra kuma o y'a kɛ ni hakili ni bonya ye fɛrɛ ko i b'i bolo k'a kunna k'a sɔrɔ i ma tufa c'est à dire de kɛ politicien la i y'a faamu wa k'a yira aw bɛ fɛn dɔn an fana an tɛ kun f'i ye donc sisan i y'a ye an t'o de la wa bon tubabu mun na i y'o kɛ i b'o dɔn wa n bɛna a misaliya kelen fɔ ye o don gouvernement ye décision dɔw ta o taara n'a ye cour constitutionnelle la cour constitutionnelle ka ni sariya bɛ an ka sariya sunba sɔsɔ o tɛ se ka taa u ye mun de kɛ conseil des ministres la u ye ordonnance ta ko a bɛ tɛmɛ mun de kɛra donc charte t'ale lajɛ constitution bila la effectivement awɔ ko dans la constitution ko le coup d'état est un crime imprescriptible sur le peuple du Mali mais mun de kɛra u taara cour constitutionnelle ko non coup d'état kɛra aw bɛ se k'u kɛ président ye ko Asimi kan ka taa cour suprême la k'a bolo kari comme président mun taara a ma kɛ yan wa
donc mogo ka hakili donc mogo ma famu ya famu zawo donc sharani manako de donc mun ne garaza atete maintenant amu wati minna c'est un tété ça bu congé là ya maria dira gouvernement ma nous ba fait que sharia gele munta pour que kara kek furu ils vont prendre par ordonnance sharia ou sharia mun kadi ou bata na CNT nana ou ba duma ou fera verni kala consona ba fleni ouais kele maintenant depuis Mali kana phobie ay constitution folosoro la constitution du 22 septembre 60 au kara muriboka wati la au constitution fin de tumbala ibale muye muriboka kara président chef là mais karata me de l'équipe muriboka assemblée maya assemblée mo député ta député ko ay muribo choisi ka ke président au kara ni mo goto da mbo fuyi au kara nga jamana député ou de nyomoye député bisegni fla ko muribo ambi ke président et puis akray maintenant la constitution du 22 septembre 60 le 19 novembre 68 coup d'état kara moribola le semaine le comité militaire de libération nationale ou nana ko ulu mata yorole ko constitution gouvernement ouf ambe daji ambo digama sandaka godas ko on va créer l'acte fondamental l'ordonnance numéro 1 du Semelen ko c'est ce qui va gérer et tiens-toi bien de 1968 jusqu'à 1978 on n'avait pas de constitution il y avait que l'acte fondamental on n'avait pas d'assemblée. Le pays était géré par ordonnance et décret. Ordonnance et décret pendant 10 ans. Au Coréen. Pour le talenko, Yamana Mouritira, Koureta Kara, Moussa là. Pour le faire bon, Moussa, il y a une constitution de 2 juillet 74. Parce qu'en 74, attends, Koureta Kara, c'est dans ce que tu me maras la semaine, c'est dans ce que tu me dis famou, ou il y a un kelen. Moussa et Tchokoro Mine, ko sangon kera fama, ko sa amba yele mamba ke IDPR. Parti créé, ambi constitution Kurada. Ils ont créé la constitution du 2 juin 74. C'est avec ça qu'on a créé les élections. Maintenant, après la constitution du 2 juin 74, Kurada kera Moussa en 91. 91, le mouvement démocratique et les militaires ils ont dit bon, constitution de Fama Nyongri. Acte fondamental numéro 1 de cet esprit du 31 mars 91. C'est ce qui va gérer. Création d'une commission, organisation des conférences nationales et surtout mise en place d'une nouvelle constitution en beau constitution de l'Abi au constitution de Tara Nignawana en beau de l'Abi sera souvent fait qu'à d'offraka en beau constitution donc constitution aïe constitution ça va rester acte fondamental fla depuis Mali Diora voilà donc 6 ans ni mogoma famu maintenant ni sharia ni matade ni sharia Kurani masekata donc ni fangabana constitution Kurani bitwanona mais ni mogo sona ni manayata ajara parti wa magaye okoni bana voilà donc faut mogo ko famu ci wala donc ni de bembolo ka foye bi afamiara faut mogo ka famu parce que ni mogo ma famu ko be geleya voilà mais sharia constitution de sharia ori be joro be bara ani be hake be ni yoro soro sinon normalement anga constitution be watini na et puis pour dire qu'ils ont transgressé 2 fois watu bina aye coup d'état ke aye serana c'est le fait ou c'est que aye ils ont fait une loi d'amnistie pour Aya. La loi d'amnistie a amené un deuxième coup d'état. Le CNT a fait une loi d'amnistie encore pour les gens du conseil, comment ça s'appelle, le CNSP. Non, le CNSP. CNRD. Non, pour les militaires actuels. Pour les militaires actuels. CNSP. Pour les militaires actuels, le CNT a pris une loi d'amnistie. Amnistie Korodi. Ye munke halat sharia la an yafa gerima etimine ma sekimine ati sebeku ni mo ya fo ya fana mbido kasola ni mo ya afoka bi model ki lega ga fambido kasola faut dire que casier judiciaire ga na ka di fana bi seki kambo duguni c'est non ngake wuna ay ne mo fu ayo kambe merci